E kun min ye ko hijabu ko sunnamɔgɔw de ka taamasiyɛn de wa ou bien wajibi don bɛɛ de kan? Bon, ne ɲana jamana in kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ ne tiɲɛ dɔn. N'i ko sunnamɔgɔw, olu de b'a fɔ ko an bɛɛ ye sunnamɔgɔ. O tɛ fɔ jamana kɔnɔ ko silama bɛ sunnamɔgɔ. U b'o fɔ, u b'o t'o fɔ. Ni silama bɛ sunnamɔgɔ ye, mun na hijabu kɛra sunnamɔgɔ dɔrɔn taamasiyɛn k'aw tɔ tɔ? Mun na hijabu tɛ aw muso la? Mun na hijabu tɛ denmuso la? N'a y'a sɔrɔ a bɛ kuma min fɔ ko silama bɛ sunnamɔgɔ, ni tiɲɛ don. Sunnamɔgɔ muso bɛ damana sutura, n'u denmuso bɛ sutura ni hijabu dɔ cogo di k'aw musow tɔ? N'a y'a sɔrɔ ko silama bɛ sunnamɔgɔ, bɛ fɔ jamana kɔnɔ, a kana a fɔ ko ninnu ye sunnamɔgɔ, a kana n fara. Silama bɛ sunnamɔgɔ sa. Mun na minnu ko ale ye sunna ta hakika, ale b'a bonbosi bila, mun na bi taa di? Ne ye sunnamɔgɔ ye. Ni min bɛ fɔ jamana kɔnɔ ko an bɛ sunnamɔgɔ, ne tiɲɛ dɔn. Mun na mɔgɔ o mɔgɔ donna nin sunna kɔnɔ, k'ale b'a caman, a bɛ fini bɛ alikabakuru fura kɔfɛ, mun na e ta bɛ fufu? Ne ye sunnamɔgɔ ye, mun na e ka fini bɛ fufu i nɔfɛ? Ninnu ye kow ye, u kɛrɛkɛrɛya ka kɛ sunnamɔgɔ damana ko ye. E ko silama bɛ sunnamɔgɔ, mun na nin b'a nin t'a tɛgɛ di mɔgɔ ma ko sunnamɔgɔ wa ko yɛrɛ u tɛ sɔn ka tɛgɛ di walimuso yɛrɛ ma o? Ni mɔgɔ min y'a tɛgɛ bɔ n'a a si ka se, a di ne tɛ wahabi, ne tɛ sunnamɔgɔ ye. Aw de ko silama bɛ sunnamɔgɔ ye. Donc ninnu ka faamu nkalon kuma de b'u da. Silama bɛɛ tɛ sunnamɔgɔ ye dɛ. Ahli sunna wal jamaa minnu bɛ sarafu ko dɔɔnin de don. N ye seere kuma fila fɔ n donna silamɛya la, ni n ye sunnamɔgɔ tɛ kelen ye dɛ. N'a ye hari bari bahari ko alisilamu huwa sunnatu wa sunnatu huwa alisilamu, silamɛya ɲuman de don. Silama ɲuman bɛ sunnamɔgɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛya hakika ta, ciden ni silamɛya min hakika nana, ni mɔgɔ min y'o ta, i ye sunnamɔgɔ ye. Mais ni ciden ni silamɛya min, ne ye silamɛya cogo min bɛ bolo ciden ni min mana, o tɛ sunnamɔgɔ ye. Ciden ni mawulidi nana, ciden ni kaburu jɛra ni ka dafalen kɛ kaburu, o bɛ ciden ka laada la. Ko e b'olu kɛ ni e ko ye sunnamɔgɔ ye, e ma nkalon tigɛ wa? Donc ninnu ka faamu. Donc n'an bɔra o yɔrɔ la, ka ɲininkali yɛrɛ min ye hijabu ko ye, tant que kɔni ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah, hijabu kɛra wajibi ka muso kan. Ciden tile la, hari munafagiw ka musow suturalen de tun don. Hari munafagi minnu tun bɛ Madina, munafagiw ka muso walangalen tun tɛ o. Hari munafagiw ka muso de suturalen don. Tant que seere kuma fila kɔni fɔra da kɔnɔ ko n ye silama de ye dɔrɔn, tari seere kuma fila fɔra n ye silama ye, hijabu ye wajibi ye i muso kan, hijabu ye farida bilen ye denmusow kan. O tɛ wahabiya ko ye, o tɛ sunna ko ye, o ye Ala ka aya de ye. Ya ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna jalika adna an yu'rafna fala yujayna. Ala ko nabi ɲuman, a fɔ i ka furumusow ye ani i ka denmusow ani muminu musow. Ni mɔgɔ mɔgɔ ko i silamɛ de ye, i ko ye mumini ye, ani muminu muso, a ma fɔ sunna musow, ani muminu muso, ko ni Ala ko yudnina alayhinna min jalabibihinna, jalabi ye fini belebeleba, yudnina ye de ka gosi i kunkolo kan ka jigin fo duguma. Ko ni Ala ko kan u ka fini belebeleba ninnu da u kun kan ka jigin fo duguma, ko farikolo yɔrɔ bɛɛ sutura, e ka furumuso ani ka denmuso ani muminu muso bɛɛ. Jalika adina, o de ka sɔrɔ an yurafuna, fasigiw b'u dɔn kun ka dɔn ninnu ye muso tangalen, ninnu ye mumini muso de, u bɛ dɔn ka bɔ fasigi musow la. Fala yujayina, fajiriw ni fasigiw ni ayiwa kafiriw t'olu tɔɔrɔ tuguni, u tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. Hijabu ye tangana de ye, musow ma kɔrɔ dɔ de. Hijabu ye tangana de ye, Ala ka birifini de don, Ala ka bonya de don. Ala ko ni muso muso y'a yɛrɛ sutura, o de ka surun i bɛ dɔn mumini muso ye, i bɛ dɔn muso tangalen ye, i bɛ dɔn muso jogoɲumantigi ye. Mɔgɔ minnu bɛ molobaliya la, molobaliya molobaliw t'u ka molobaliya lase e ma, i b'i dɔn k'a fɔ molobaliya muso t'i ye. A laɲini ye nin de ye. Hari misaliya lajɛ kɛ, sugu kɔnɔ, n tun bɛ sugu kɔnɔ, muso muso farikolo bɛɛ suturalen don, minnu bɛ ɛwà sugu kɔnɔ, kɔkisɛri minnu bɛ sugu kɔnɔ, kola bɛ n bolo dɛ, o samara bɛ n bolo, o fini bɛ n bolo, n k'u bɛ su ɛwà tile bɛɛ kɛ ka muso minɛ n'u bolo ye. Hali ni kɛra minisiri muso ye, n ba muso, n ba, n den, n dɔgɔnin, madamu, u b'i minɛ ni bolo ye. Samara bɛ n bolo dɛ, kola bɛ n bolo dɛ, fo a dɔw yɛrɛ de bɛ a bolo sama. Mɛ n'u ye hijabu ye dɔrɔn, u bɛ bɔ i ɲɛ dɛ. Muso muso farikolo bɛ sutura i n'i ka hijabu, i m'a tɛgɛ ye kokisɛri bolo, e bonyalen don, e tangalen don, i bɛ bɔ e kɔrɔ dɛ. Ala ka tangana de don. Donc a bɛ silamamuso bɛɛ de kan, sunnamɔgɔ dama tɛ dɛ, silama bɛɛ de ta don. Ala ko iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab. A ko n'a bɛ musow ɲininka har a ka makɔnɔfɛn min na, a y'a ɲininka hijabu ka kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Mɔgɔ ni walimuso kana jɔ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na panpara, hijabu de ka kɛ ni ɲɔgɔn cɛ. I ma kogo b'a ni ɲɔgɔn cɛ, u ma da tugulen bɛ i n'a cɛ, u ma farikolo yɔrɔ bɛɛ suturalen, i t'a finman n'a jɛman ni a bonya n'a a kɔlɔma misɛn don. Farikolo bɛɛ de ka sutura ka bɔ i la. Suratul mumini kɔnɔ, mɔgɔ minnu kan ka muso ye a ka parifiniw n'a ka masiriw la, Ala y'u fɔ ye, Ala y'u jate k'u fɔ ye. Cɛ damadɔw de bɛ, olu de bɛ muso ye a ka parifiniw na, a ka masiri la. N'a bɔra o la, haramuyara diɲɛ cɛ tɔw k'a ye. Ninnu tɛ ayaw dɔ ye wa? Ayiwa, ciden ka hadisa sahalen bɛ yen, a ko sinfani min ummati min ahli nari lamu arahuma. A ko nɔɔni mɔgɔ nɔɔniya fila bɛ ne ka mantɔw la, tasuma donkɛw de don, ne m'u ye fɔlɔ dɛ. I y'a ye, o de y'a fɔ n ko ciden tile la, hali munafagu muso suturalen tun don. A ko jamakulu karite fila ne bɛ ka mantɔw na, u bɛ don jahanaba tasuma de kɔnɔ, tasuma donkɛ don, mɛ ne m'u ye fɔlɔ dɛ, u ma kɛ ne ɲana fɔlɔ. Rijalu ma humu siyatu kajinabil bagri yadribuna biha nas. A ko fɔlɔ cɛw de don, busan b'u bolo, busan min bɛ ko misi kun, n'u bɛ mɔgɔw gosi n'a ye ka mɔgɔw tɔɲɔ. Donc min ye hadisa sarawbaga ko ko sahibu suruta, min ye finitigiw, o k'o ye finitigiw de ye. Hadisa sarawbagaw y'o kɛ finitigiw ye, militaire, gendarme, polisi, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ bugɔ f'u k'u tɔɲɔ. A filanan ko wa nisa'u kasiyatun ariyatun ma'ilatin mumilatin ka'anna urusuhunna asnimatil bughtil ma'ila la yadkhuluna al-jannata wa la yajiduna riha inna riha la yujadu min masiratin kaja wa kaja. Filanan ciden ko ye musow de ye, kasiyatu, feerebɔ caman b'u bolo dɛ, ariyatu, mu lankolon de bɛ taama. Hadisa sarahubagaw ye nin sarabu lahala saba. Feerebɔ b'u bolo dɛ, mu lankolon de bɛ taama. A fɔlɔ ye mun ye? Fini filiw ka na, mɛ u ye fili bɛ kala ka surunya, tɛgɛkalaw bɛ kɛnɛma, min ye gɛlɛnkalaw bɛ kɛnɛma, u ye fini kala ka surunya, a t'u sutura. Kɛlɛ filanan, kasiyatu ariyatu, fili filiw ka na dɛ, mɛ fini fegefegelen de don. Fɛn o fɛn bɛ fini kɔrɔ, a bɛ dɔn ni fini sanfɛla ye. Kasiyatu ariyatu sabanan, fini kɔrɔlen de b'o la, i ɲɛ bɛ fitina yɔrɔ bɛɛ, i ɲɛ bɛ fitina yɔrɔ bɛɛ la fini kɔrɔ. Kasiyatu ariyatu, fini ka surun, u bɛ u y'a fɛgɛfɛgɛya, u bɛ u y'a kɔrɔ yɛrɛ la, i ɲɛ bɛ fitina yɔrɔ bɛɛ la. Ma'ilatu, olu jɛngɛnna ka bɔ Ala ka diinɛ ma. Mumilatu, u b'u ɲɔgɔnna muso wɛrɛw jɛngɛ fana. N'u ye muso min suturalen ye, aw de y'a di aw cɛ la, o ne tɛ nin dɔn mɔgɔ si ye. Denkundi yɛrɛw la, kɔɲɔ yɛrɛw la, k'a yɛrɛ kasanka depuis diɲɛ kɔnɔ, k'u yɛrɛ dɔ bɔrɔ kɔnɔ ni funteni ba in na, nin nana arabu de kama, nin b'i la mun n'a tɛ baarakɛden ta ye, mɔgɔ ni nin bɛ se ka baara kɛ wa? Arabu de ta ye nin ye, baarakɛden bɛ olu bolo. Ma'ilati mumilati, e yɛrɛ jɛngɛnna ka bɔ Ala ka diinɛ ma, i bɛ mɔgɔ wɛrɛw jɛngɛ i nɔfɛ. Urusuhunna kasinimatil bughtil ma'ila. Ciden ko n'i y'u kunkolow fana ye, a bɛ komi ɲaamɛ sugu dɔw bɛ arabu bolo, u b'a fɔ bugutu, jungo fila de b'ale la. Muso kelen n'i y'a ye a bɛ komi kunkolo fila de. Fawjani ka kuma kunkolo ye kunkolo bisoro yɛrɛ fana kɛra damana kunkolo ye. Ka busoro fana siri cogoya dɔ la n'i ye musow ye a bɛ komi kunkolo fila de b'u la. Bisoro kunkolo kunkolo yɛrɛ kunkolo. Ka sinima teli bogotin maa yi la. A bɛ komi ɲaamɛ jungo fila kunkolo fila de b'a la n'a jɛngɛlen don ka bɔ Ala ka diinɛ la. Ciden ko ni muso sugu tɛ arijanna kasa sɔrɔ nun na kiyama janko ka don a kɔnɔ. A ko arijanna fana kasa hadisa dɔ la san 500 taama n'a b'i ni arijanna cɛ i b'a kasa sɔrɔ i nun na. A ko mɛ ni muso sugu tɛ arijanna kasa sɔrɔ nun na. Ni ye hadisa bɛ a bɛ musilimu kɔnɔ. Ciden ma muso bɔ musow la nin na o nin ye wa silama muso bɛɛ dɛ. Tant que ko ye silama de tant que ko ye mumini de nin b'a bɛɛ de kan. Donc hijabu kɔni wajibilen bɛ silama muso bɛɛ de kan. Hijabu wajibilen bɛ mumini muso bɛɛ de kan. Wahabiya ko tɛ hijabu ye min ye ɛwa sunna ko tɛ hijabu ye hari an yɛrɛ ka lagadaru kɔnɔ. Muso sallitɔ a ka so yɛrɛ kɔnɔ a tɛ kɛnɛ ma dɛ. A ko wal mar'atu kulluha awratu ma adda wajha wa kaffaiha. A ko muso i ka so kɔnɔ wali cɛ tɛ yen dɛ i yɛrɛ kelen b'i ka so kɔnɔ ou bien i ni cɛ n'i bɛ sali la k'i farikolo bɛɛ lawura ni ɲɛda ni tɛgɛ fara fila tɛ. Nin de bɛ lagadari kɔnɔ hari sallitɔ i ka so kɔnɔ n'i bɛ bɔ tɛ dɛ n'i b'o bɔ u bolo farikolo bɛɛ de ka sutura wali cɛ kana ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko muso sallifini ɲɛda dɔrɔn de ka a bɛ se ka sali a ka so kɔnɔ ɲɛda bɛ kɛnɛma tɛgɛ fara bɛ kɛnɛma o ye de n'a kelen bɛ a ka so kɔnɔ. Mɛ ni wali cɛw bɛ yɔrɔ min a diyagoyara muso ka ɲɛda datugu tɛgɛ fara bɛɛ datugu. Risala fana ko cogo di aqallu ma yajibu limar'ati min al-libasi fi salati ad-daru al-kasifu as-sabiqu allati yasru juhura qadamayha wal qimar tataqannu biha. Risala fana tigi fana a m'a fɔ muso ka salifini cɛmancɛ a m'o fɔ dɛ muso ka salifini dafalen a m'o fɔ dɛ. A ko muso n'a bɛ sali la ka so kɔnɔ n'a ka salifini dɔgɔyara cogo o cogo a dɔgɔyalen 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 a ka kɛ doloki ye a deriw a ka kɛ doroki ye dorokiba ka si min ka girin min ka girin a fɛgɛfɛgɛlen tɛ farikolo yɛrɛ to don a kɔnɔ a deriw dolokiba ka si fu min ka girin a sabigu a yiriwalen don a ka jan a bɛ cu fo duguma alati yasturu juhra qadamiha n'a y'a dɔn a kan na doloki in bɛna cu duguma dɛ a bɛ senfara fila bɛɛ datugu senfara bɛɛ bɛ datugu o ye doloki ye. A ko ni a ye doloki don nin cogo la o kɔfɛ a ka lankana fana ta k'o meleke a yɛrɛ la k'o da kun fana kan k'o meleke a yɛrɛ la. Donc risalatigi ko ko muso ka salifini dɔgɔma a ka so kɔnɔ ko nin de don. A m'a fɔ a cɛmancɛ a m'a fɔ a dafalen dɛ n'a dɔgɔyara cogo o cogo i ka kɛ nin cogo la. Wallahu almusta'an. Silamɛw bɛ ɲɛnamayali min na Ala yɛrɛ de ye hinɛ masa ye sinon an tɛ se ka lafiya ten o an tɛ se ka lafiya ten. Donc k'a ka ɲininkali jaabi fɔlɔ ninnu tɛ ɛwa ko sunna ko ye ninnu tɛ ko wahabiya ko ye tant que e ko ye silamɛ de ni tiɲɛ dɔ de n'i ye silamɛ de ye ninnu ye wajibi ye ka i musow ka sutura i denmusow ka sutura. Dɔnnikɛbaa dɔ wagati sera inshallah an bɛ se ka jɔ inshallah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. E mun min ye ko hijabu ko sunnamɔgɔw de ka taamasiyɛn de wa ou bien wajibi dɔ bɛɛ de kan. Bon ne ɲana jamana in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ ne tiɲɛ dɔn n'i ko sunnamɔgɔw olu de b'a fɔ k'an bɛɛ ye sunnamɔgɔ o tɛ fɔ jamana kɔnɔ ko silamɛ bɛ sunnamɔgɔ u b'o fɔ u b'o t'o fɔ ni silamɛ bɛ sunnamɔgɔ ye mun na hijabu kɛra sunnamɔgɔ dɔrɔn taamasiyɛn k'aw t'o tɔ. Mun na hijabu tɛ aw muso la mun na hijabu tɛ denmuso la n'a y'a sɔrɔ a bɛ kuma min fɔ ko silamɛ bɛ sunnamɔgɔ ni tiɲɛ dɔn. Sunnamɔgɔ muso bɛ damana sutura n'u denmuso bɛ sutura ni hijabu dɔ cogo di k'aw musow tɔ. N'a y'a sɔrɔ ko silamɛ bɛ sunnamɔgɔ bɛ fɔ jamana kɔnɔ a kana a fɔ ko ninnu ye sunnamɔgɔ a kana n fara silamɛ bɛ sunnamɔgɔ sa. Mun na minnu ko ale ye sunna ta hakika ale b'a bonbosi bila mun na bi taa di ne ye sunnamɔgɔ ye. Ni min bɛ fɔ jamana kɔnɔ ko an bɛ sunna mɔgɔ ne tiɲɛ dɔn mun na mɔgɔ o mɔgɔ donna nin sunna kɔnɔ k'ale b'a caman a bɛ fini bɛ alikabakuru fura kɔfɛ mun na e ta bɛ fufu n'i ye sunna mɔgɔ ye mun na e ka fini bɛ fufu i nɔfɛ ninnu ye kow ye u kɛrɛkɛrɛya ka kɛ sunnamɔgɔ damana ko ye e ko silamɛ bɛ sunnamɔgɔ mun na nin b'a nin t'a tɛgɛ di mɔgɔ ma ko sunnamɔgɔ wahabiya yɛrɛ u tɛ sɔn ka tɛgɛ di walimuso yɛrɛ ma o ni mɔgɔ min y'a tɛgɛ bɔ n'a a si ka se a di ne tɛ wahabiya ne tɛ sunnamɔgɔ ye aw de ko silamɛ bɛ sunnamɔgɔ ye donc ninnu ka faamu nkalon kuma de b'u da silamɛ bɛɛ tɛ sunnamɔgɔ ye dɛ ahli sunna wal jamaa minnu bɛ sarafu ko dɔɔnin de don n ye seere kuma fila fɔ n donna silamɛya la ni n ye sunnamɔgɔ tɛ kelen ye dɛ n'a ye hari bahari bahari ko alisilamu huwa sunnatu wa sunnatu huwa alisilamu silamɛya ɲuman de don silamɛ ɲuman bɛ sunnamɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛya hakika ta ciden ni silamɛya min hakika nana ni mɔgɔ min y'o ta i ye sunnamɔgɔ ye mɛ ni ciden ni silamɛya min ne ye silamɛya sugu min bɛ bolo ciden ni min mana o tɛ sunnamɔgɔ ye ciden ni mawulidi nana ciden ni kaburu jɛra ni ka dafalen kɛ kaburu o bɛ ciden ka laada la ko e b'olu kɛ ni e ko ye sunnamɔgɔ ye e ma nkalon tigɛ wa donc ninnu ka faamu donc n'an bɔra o yɔrɔ la ka ɲininkali yɛrɛ min ye hijabu ko ye tant que kɔni ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah hijabu kɛra wajibi ka muso kan ciden tile la hari munafagiw ka musow suturalen de tun don hari munafagi minnu tun bɛ madina munafagiw ka muso walangalen tun tɛ hari munafagiw ka muso de suturalen don tant que seere kuma fila kɔni fɔra da kɔnɔ ko n ye silama de ye dɔrɔn tari seere kuma fila fɔra n ye silama ye hijabu ye wajibi ye i muso ka hijabu ye farida bilen ye denmusow kan o tɛ wahabiya ko ye o tɛ sunna ko ye o ye ala ka aya de ye ya ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna jalika adna an yurafna fala yujayna ala ko nabi ɲuman a fɔ i ka furumusow ye ani i ka denmusow ani muminu musow ni mɔgɔ mɔgɔ ko ye silamɛ de ye i ko ye mumini ye ani muminu muso a ma fɔ sunna musow ani muminu muso ko ni ala ko yudinina alayhinna min jalabibihinna jalabibi ye fini belebeleba yudinina ye de ka gosi i kunkolo kan ka jigin fo duguma ko ni ala k'o kan u ka fini belebeleba ninnu da u kun kan ka jigin fo duguma u ko farikolo yɔrɔ bɛɛ sutura e ka furumuso ani ka denmuso ani muminu muso bɛɛ jalika adina o de ka sɔrɔ an yurafuna fasigiw b'u dɔn ko k'a dɔn ninnu ye muso tangalen ninnu ye mumini muso de u bɛ dɔn ka bɔ fasigi musow la fala yujayina fajiriw ni fasigiw ni awa kafiriw t'olu tɔɔrɔ tuguni u tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ hijabu ye tangana de ye musow m'a kɔrɔ dɔ de hijabu ye tangana de ye ala ka birifini de don ala ka bonya de don ala ko ni muso muso y'a yɛrɛ sutura o de ka surun i bɛ dɔn mumini muso ye i bɛ dɔn muso tangalen ye i bɛ dɔn muso jogoɲumantigi ye mɔgɔ minnu bɛ molobaliya la molobaliw t'u ka molobaliya lase e ma i b'i dɔn k'a fɔ molobaliya muso t'i ye laɲini ye nin de hari misaliya lajɛ kɛ sugu kɔnɔ n tun bɛ sugu kɔnɔ muso farikolo bɛɛ suturalen don minnu bɛ ɛwa sugu kɔnɔ kɔkisɛri minnu bɛ sugu kɔnɔ kola bɛ n bolo dɛ o samara bɛ n bolo o fini bɛ n bolo n k'u bɛ su ɛwa tile bɛɛ kɛ ka muso minɛ n'u bolo ye hali ni kɛra minisiri muso ye n bamuso n ba n den n dɔgɔnin madamu u b'i minɛ ni bolo ye samara bɛ n bolo dɛ kola bɛ n bolo dɛ f'a dɔw yɛrɛ de bɛ a bolo sama mɛ n'u ye hijabu ye dɔrɔn u bɛ bɔ i ɲɛ dɛ muso farikolo bɛ sutura i n'i ka hijabu i ma tɛgɛ ye kokisɛri bolo e bonyalen don e tangalen don i bɛ bɔ e kɔrɔ dɛ ala ka tangana de don donc a bɛ silamamuso bɛɛ de kan sunnamɔgɔ dama tɛ dɛ silama bɛɛ de ta don ala ko iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab a ko n'a bɛ musow ɲininka Hara ka makɔnɔfɛn min na a y'a ɲininka hijabu ka kɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Mɔgɔ ni walimuso kana jɔ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na panpara. Hijabu de ka kɛ ni ɲɔgɔn cɛ. I ma kogo b'a ni ɲɔgɔn cɛ, u ma da tugulen bɛ i n'a cɛ, u ma farikolo yɔrɔ bɛɛ suturalen, i t'a finman n'a jɛman ni a bonya n'a a koloma misɛn don. Farikolo bɛɛ de ka sutura ka bɔ i la. Suratul Mumini kɔnɔ, mɔgɔ minnu kan ka muso ye a ka parifiniw n'a ka masiriw la, Ala y'u fɔ ye. Ala y'u jate k'u fɔ ye. Cɛ damadɔw de bɛ, olu de bɛ muso ye a ka parifiniw na a ka masiri la. N'a bɔra o la, haramuyara diɲɛ cɛ tɔw k'a ye. Ninnu tɛ ayaw dɔ ye wa? Ayiwa, ciden ka hadisa sahalen bɛ yen. A ko sinfani min ummati min ahli nari lamu arahuma. A ko nɔɔni mɔgɔ nɔɔniya fila bɛ ne ka mantɔw la, tasuma donkɛw de don, ne m'u ye fɔlɔ dɛ. I y'a ye? O de y'a fɔ n ko ciden tile la, hali munafagu muso suturalen tun don. A ko jamakulu karite fila ne bɛ ka mantɔw na, u bɛ don jahanaba tasuma de kɔnɔ, tasuma donkɛ don, mɛ ne m'u ye fɔlɔ dɛ. U ma kɛ ne ɲana. Fɔlɔ rijalu ma humu siyatu kajinabil bagri yadribuna biha nas. A ko fɔlɔ cɛw de don, busan b'u bolo, busan min bɛ ko misi kun, n'u bɛ mɔgɔw gosi n'a ye ka mɔgɔw tɔɲɔ. Donc min ye hadisa sarabaga ko ko sahibu suruta, min ye finitigiw, o k'o ye finitigiw de ye. Hadisa sarabagaw y'o kɛ finitigiw ye, militaire, gendarme, polisi, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ bugɔ f'u k'u tɔɲɔ. A filanan ko wa nisa'u kasiyatum ariyatum ma'ilatin mumilatin ka'anna urusuhunna asnimatil bughtil ma'ila la yadkhuluna al-jannata wa la yajiduna riha inna riha la yujadu min masiratin kaja wa kaja. Filanan ciden ko ye musow de ye, kasiyatu feerebɔ caman b'u bolo dɛ, ariyatu mu lankolon de bɛ taama. Hadisa sarahubagaw ye nin sarabu lahala saba. Feerebɔ b'u bolo dɛ, mu lankolon de bɛ taama. A fɔlɔ ye mun ye? Fini filiw ka na, mɛ u ye fili bɛ kala ka surunya. Tɛgɛkalaw bɛ kɛnɛma, min ye gɛlɛnkalaw bɛ kɛnɛma, u ye fini kala ka surunya, a t'u sutura. Kɛlɛ filanan, kasiyatu ariyatu, fili filiw ka na dɛ, mɛ fini fegefegelen de don. Fɛn o fɛn bɛ fini kɔrɔ, a bɛ dɔn ni fini sanfɛla ye. Kasiyatu ariyatu sabanan, fini kɔrɔlen de b'o la. I ɲɛ bɛ fitina yɔrɔ bɛɛ, i ɲɛ bɛ fitina yɔrɔ bɛɛ la fini kɔrɔ. Kasiyatu ariyatu, fini ka surun, u bɛ u y'a fɛgɛfɛgɛya, u bɛ u y'a kɔrɔ yɛrɛ la, i ɲɛ bɛ fitina yɔrɔ bɛɛ la. Ma'ilatu, olu jɛngɛnna ka bɔ Ala ka diinɛ ma. Mumilatu, u b'u ɲɔgɔnna muso wɛrɛw jɛngɛ fana. N'u ye muso min suturalen ye, aw de y'a di aw cɛ la, o ne tɛ nin dɔn mɔgɔ si ye. Denkundi yɛrɛw la, kɔɲɔ yɛrɛw la, k'a yɛrɛ kasanka depuis diɲɛ kɔnɔ, k'u yɛrɛ dɔ bɔrɔ kɔnɔ ni funteni ba in na, nin nana arabu de kama. Nin b'i la mun na tɛ baarakɛden ta ye? Mɔgɔ ni nin bɛ se ka baara kɛ wa? Arabu de ta ye nin ye, baarakɛden bɛ olu bolo. Ma'ilati mumilati, e yɛrɛ jɛngɛnna ka bɔ Ala ka diinɛ ma, i bɛ mɔgɔ wɛrɛw jɛngɛ i nɔfɛ. Urusuhunna kasinimatil bughtil ma'ila. Ciden ko n'i y'u kunkolow fana ye, a bɛ komi ɲaamɛ sugu dɔw bɛ arabu bolo, u b'a fɔ buguti, jungo fila de b'ale la. Muso kelen n'i y'a ye, a bɛ komi kunkolo fila de. Fawjani ka kuma, kunkolo ye kunkolo, bisoro yɛrɛ fana kɛra damana kunkolo ye. Ka busoro fana siri cogoya dɔ la, n'i ye musow ye, a bɛ komi kunkolo fila de b'u la. Bisoro kunkolo, kunkolo yɛrɛ kunkolo. Kasinimatil bughtil ma'ila, a bɛ komi ɲaamɛ jungo fila, kunkolo fila de b'a la, n'a jɛngɛlen don ka bɔ Ala ka diinɛ la. Ciden ko ni muso suguw tɛ arijanna kasa sɔrɔ nun na kiyama, janko ka don a kɔnɔ. A ko arijanna fana kasa, hadisa dɔ la, san 500 taama n'a b'i ni arijanna cɛ, i b'a kasa sɔrɔ i nun na. A ko mɛ ni muso sugu tɛ arijanna kasa sɔrɔ nun na. Nin ye hadisa bɛ, a bɛ musilimu kɔnɔ. Ciden ma muso bɔ musow la nin na o, nin ye wa silama muso bɛɛ dɛ. Tant que ko ye silama de, tant que ko ye mumini de, nin b'a bɛɛ de kan. Donc hijabu kɔni wajibilen bɛ silama muso bɛɛ de kan. Hijabu wajibilen bɛ mumini muso bɛɛ de kan. Wahabiya ko tɛ hijabu ye, min ye ɛwa ɛwa sunna ko tɛ hijabu ye. Hari an yɛrɛ ka lagadaru kɔnɔ, muso sallitɔ a ka so yɛrɛ kɔnɔ, a tɛ kɛnɛma dɛ. A ko wal mar'atu kulluha awratu ma adda wajha wa kaffaiha. A ko muso i ka so kɔnɔ, wali cɛ tɛ yen dɛ, i yɛrɛ kelen b'i ka so kɔnɔ, ou bien i ni cɛ, n'i bɛ sali la k'i farikolo bɛɛ lawura, ni ɲɛda ni tɛgɛ fara fila tɛ. Nin de bɛ lagadari kɔnɔ. Hari sallitɔ i ka so kɔnɔ, n'i bɛ bɔ tɛ dɛ, n'i b'o bɔ u bolo, farikolo bɛɛ de ka sutura, wali cɛ kana ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko muso sallifini ɲɛda dɔrɔn de ka a bɛ se ka sali a ka so kɔnɔ, ɲɛda bɛ kɛnɛma, tɛgɛ fara bɛ kɛnɛma, o ye de n'a kelen bɛ a ka so kɔnɔ. Mɛ ni wali cɛw bɛ yɔrɔ min, a diyagoyara muso ka ɲɛda datugu, tɛgɛ fara bɛ datugu. Risala fana ko cogo di? Aqallu ma yajibu lil mar'ati min al-libasi fi salati ad-dirul kasifu as-sabiqu allati yasru juhura qadamayha wal qimar tataqannu biha. Risala fana tigi fana a m'a fɔ muso ka salifini cɛmancɛ, a m'o fɔ dɛ. Muso ka salifini dafalen, a m'o fɔ dɛ. A ko muso n'a bɛ sali la ka so kɔnɔ, n'a ka salifini dɔgɔyara cogo o cogo, a dɔgɔyalen dɔgɔyalen dɔgɔyalen, a ka kɛ doroki ye, a deriw, a ka kɛ doroki ye, dorokiba kasi min ka girin, min ka girin, a fɛgɛ fɛgɛlen tɛ, farikolo yɛrɛ to don a kɔnɔ, a deriw dorokiba kasifu min ka girin, a sabigu a yiriwalen don, a ka jan, a bɛ cu fo duguma, allati yasturu juhra qadamiha. N'a y'a dɔn a kan na doroki in bɛna cu duguma dɛ, a bɛ senfara fila bɛɛ datugu, senfara bɛɛ bɛ datugu, o ye doroki ye. A ko ni a ye doroki don nin cogo la, o kɔfɛ a ka lankana fana ta k'o meleke a yɛrɛ la, k'o da kun fana kan k'o meleke a yɛrɛ la. Donc risalatigi ko ko muso ka salifini dɔgɔma a ka so kɔnɔ, ko nin de don. A m'a fɔ a cɛmancɛ, a m'a fɔ a dafalen dɛ. N'a dɔgɔyara cogo o cogo, i ka kɛ nin cogo la. Wallahu musta'an. Silamɛw bɛ ɲɛnamayali min na, Ala yɛrɛ de ye hinɛ masa ye. Sinon an tɛ se ka lafiya ten o, an tɛ se ka lafiya ten. Donc k'a ka ɲininkali jaabi fɔlɔ, ninnu tɛ ɛwa ko sunna ko ye, ninnu tɛ ko wahabiya ko ye. Tant que e ko ye silamɛ de, ni tiɲɛ dɔ de, n'i ye silamɛ de ye, ninnu ye wajibi ye ka i musow ka sutura, i denmusow ka sutura. Dɔnnikɛbaa dɔ wagati sera, inshallah an bɛ se ka jɔ inshallah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.